Bi kunnafoniyaw la tile filasigi ani hakili fale o kɛra sigida lakana hukumu kɔnɔna na. Imam Abdoulaye Koita ale ye jɔnjɔn sɔrɔ k'o sababuya kɛ a ka kuranɛ tafsiri ye. Gabon jamana kunnafoniyaw la denmisɛnnilaka don ni cɛlaka don a fatura ka to kaso kɔnɔna na a somɔgɔw bi a ka fatulu kiriko la. Telenta jabarani sugandiba ayo bisimila ka kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na. Mun bɛnna ni sofar kalo tile 15 ye ejira san 1442 ni heure b'a sɔrɔ 20h ale tɛmɛna ni miniti 30 ye Segu région kɔnɔna na fo ka taa se Gawokaw fɛ ma aw ni cɛ Telenta sugandili la yasa k'aw kunnafoniya cogoya min na kunnafoniya cɛni ani a jɛlen kan bamanankan na. Bi kunnafoniya an bɛna daminɛ ni tile fila hakili fale n'an b'a fɔ ma ko atelier mun kɔni kɛra ka taa sigida yɛrɛ lakanako la a kɛnɛ ka kunnafonidila mulu tun bɛ yen nɔ olu bɛɛ sigida kunnafonidilaw ye maa mulu bɛ yen nɔ n'u kan ka kunnafoniya kɔni di sigida lahaliyaw kan mun b'a to basigi o bɛ na an ka sigidaw kɔnɔna na fo ka taa se sanuya yɛrɛ ma a tile fila hakili fale kɛnɛ kan Abdou Watara ale tun bɛ Telenta tɔgɔ la a sigira ni sera mulu ye an ka ɲɛmadenw fɛ. Ni tile fila barosigi min bilala sen kan ka daminɛ alamisa n'a kuncɛra kununko jɛkulu fɛ minnu ka baara bɛnnen bɛ waati yɛlɛma yɛrɛ kɛlɛli ma nin sigi in kɔni nafa bonyana kosɛbɛ a kɛra sababu ye ka bolodi ɲɔgɔn kɔni bila sen kan maaw cɛ maa minnu ka baara bɛnnen bɛ janto yɛrɛ la bɛnkanw yɛrɛ sabatili ma fo ka taa se faratu yɛrɛ kɛlɛli ma ale ni kunnafonidilaw minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ sigida yɛrɛ lakanali ma nin waleya ninnu fana kɛra tare ye min bilala minɛn kɔnɔ n'o ye kunnafoni sanuman ye k'o di jamanadenw ma u ka se ka u yɛrɛ janto waati yɛlɛma kɔlɔlɔ la. Bon, an ye atelier mun kɛ ni tile fila in kɔnɔna na vraiment atelier nafama kun don ka da kan a atelier kun bɛ an ka sigida lakanali ani kasara kunbɛn ninnu ka se an ka sigidaw ma donc fɛn do fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ de bɛ min fɔ an ka jamakulu ye an ka mɔgɔw ye u k'u janto kosɛbɛ u ka sigida la u k'u janto u yɔrɔ minnu na k'u janto olu la kosɛbɛ ka da kan sigida in de bɛ fɛn bɛɛ di an ka fɛn bɛɛ de bɛ sɔrɔ sigida in na ji fiɲɛ kungo kɔnɔ fɛn ninnu olu bɛɛ de an ka sigida hali fiɲɛ an bɛ fiɲɛ min minɛ donc n'an ma sigida ninnu minɛ ka ɲɛ k'u lapɔtɔ ka ɲɛ vraiment a bɛ kɛ basiba de ye an ma non seulement an bɛ basi sɔrɔ a la mais an den minnu ni an mɔden minnu bɛna kɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye fana ka diɲɛ sigi gɛlɛya u bolo. Sigi in kɛra sababu ɲuman fana ye maa minnu bɛ yen n'olu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ janto yɛrɛ la bɛnkanw sabatili ale ni farati yɛrɛ kɛlɛli ma u ka kunnafoniya gɛlɛn ta k'a di sigidalamaw ma maa minnu bɛ n'olu bɛ togodaw la u ka se ka u yɛrɛ lafaamuya gɛlɛyaw kan gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ kasaraw kan. Welcome min ɲɛsin b'an bolo kan a ɲɛsin an ka sigidaw ma bɛɛ k'i hakilila to kɔlɔlɔ min bɛ fɔ risque de catastrophe min bɛ fɔ jamana in kɔnɔna na ça existe a bɛ yen donc mɔgɔw k'u janto a la pour que ka se ka a kunbɛn. Farafinna cɛncɛnfoka jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko les pays du Sahel jɛkulu min sigilen bɛ walasa ka waati yɛlɛma yɛrɛ kɛlɛ o jamanaw kɔnɔna na o ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la a ko tile fila sigi min kɔni kɛra Mali yɛrɛ kɔnɔna na o tile fila sigi bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka dɔ fara maaw ka faamuyali kan maa minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ waati yɛlɛma yɛrɛ kɛlɛli ma ale ni janto yɛrɛ la ani faratu olu ka se ka faamuya ka ɲɛ. Baro sugu nin kun yɛrɛ kun ye min ye o ye ka yira projet partenariat pour la résilience n'a ye dɛmɛ caman kɛ Mali la waati yɛlɛma o kasaraw kunbɛnni ani sigida lakana o sira mun kan ka taa donc changement mun nana don la ani fɛn mun waleyara ka bɛn a la fɛn ɲuman mun an kan ka kɛ i n'a fɔ nin ye somɔgɔ sama ye et fɛn jumɛn kan ka kɛ pour que an kana segin an kɔ donc o baara daminɛna kunun réseau des journalistes pour et communicateurs traditionnels pour l'environnement et le développement durable n'o président ye Ibrahima Jonkoloni Kulibali ye que aw b'o dɔn ani coalition JIR ni olu bɛnna la
ko nin ye fɛn min ye fɛn ɲɛnama don an bɛ se ka an bolonɔ bila papier la min b'a to PFR bannen kɔfɛ an yɛrɛ dama an bɛ se ka bɛn a la pour que an kana segin an kɔ tugun an bɛ yɛlɛma wale min sira tagama na an kɛ continuer o kan hali ni dɛmɛ tɛ yen tugun donc a kun de y'o ye donc sisan aw y'a ye u y'i bolonɔ bila o papier la an yɛrɛ ɲɛkɔrɔ yan o diyara anw ye kosɛbɛ. kunnafonidilaw ka jɛkulu min bɛ n'olu ka baara bɛnnen bɛ sigida lakanani ma olu ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la a ko sigi in kɛra sababu ɲuman ye bolili ɲuman yɛrɛ kɔni bilala sen kan maa minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ janto yɛrɛ la ni bɛnkanw fɔɔ ka taa se farati yɛrɛ kɔrɔsili ma o n'olu sera ka bolonɔ bila sɛbɛnfura la o walew fana bɛ se ka kɛ sababu ye olu ka kunnafoniya gɛlɛn ta k'a di togodalamaw ma ale ni maa minnu bɛ n'olu bɛ farati ale ni degun kɔnɔna na. baro sigi an ka jamana dɔnnikɛla dɔw bi yan nɔ olu ka wulikajɔ an'u jɛɲɔgɔn minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛsilen don fɛn min ma o ye sigida lakanani ye an n'u ye san caman kɛ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka baara kuncɛyɔrɔ la u y'a faamuya k'a fɔ u ye baara min kɛ ka bila fo a ka kɛ baara ye baara min ni a bɛ to sen na barisa sigida lakanani ye waati bɛɛ lajɛlen de ye n'i ye kungo lakana walima n'i ye ji lakana ka tila k'i kɔ don a la a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye donc olu ye ka baaraw kɔnɔna na u ye san hakɛ minnu kɛ baara la u ye jɛkuluw de sigi an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na n'u ko a ma ko coalition JIR o coalition JIR ale ɲɛsilen don fɛn o fɛn ni an ka sigida don fɛn o fɛn n'o ye nafasɔrɔ sira ye an ka sigida kɔnɔna na donc u y'olu sigi sen kan kuma sisan u ka projet bantɔ la u y'a ɲini cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa kunnafonidila minnu n'u ye baara kɛ ka tɛmɛ u ni coalition in bɛ se ka baara in tɔ continuer cogoya min na o kɔrɔ an ka taa kunun yɔrɔ la i b'a sɔrɔ fɔlɔ o de jara donc an fana nana sɔrɔ k'a fɔ an ye baara min kɛ o tɔ laseli de don o de y'a to an y'an tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn dɔ la bi an ni ɲɔgɔn cɛ ka a yira bɛɛ la k'a fɔ anw ka baara ye min ye n'o ye kunnafoni di ye an bɛ kunnafoni di mɔgɔw ma an bɛ yala u ka baara nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na u sigilen don u ka jɛkulu min na n'u ye fɛn kɛ u sigilen don Mopti ni Ala sɔnna ma Kayi ani yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw don nataw la olu bɛɛ lajɛlen sen mina don a la u mana baara o baara kɛ kunnafoni hukumu kɔnɔna na an b'u dɛmɛ a la ka kunnafoni lase jamanadenw ma k'a daminɛ duguma ka yɛlɛ fo sanfɛ. Gestion intégrée des risques n'an b'a wele bamanankan na ko janto yɛrɛ la bɛnkanw fo ka taa se faratu yɛrɛ ale ni ka kogɛlɛnw ko u ka tile fila baro nana kuncɛ bolonɔbila la sɛbɛnfura la min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka se ka kunnafoniya gɛlɛn di ɲɔgɔn ma ale n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ waati natɔ la o walew ka se ka kɛ sababu ye sigida yɛrɛ ka se ka lakana ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka o ɲini k'a dɔn o walew bɛ se ka kɛ sababu ye yiriwa bɛ sabati an ka togodaw ale ni jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ. San 15 kuranɛ tafsiri yɛrɛ kɔni kɔfɛ mun ye Imam Abdulaye Koyita a ye jɔnjɔn dɔ kɔni sɔrɔ jɔnjɔn min bɔra Faransi jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Alkusara olu maaw kɔni y'u cɛsiri ni ka nin jɔnjɔn kofɔlen di u ka karamɔgɔ ma nin baara in kɛra kunungo jumadon ka bɛn ni octobre kalo tile 2 san 2020 a kɛra Lafiyabugukaw fɛ yen nɔ Imam yɛrɛ ka misiri kɔnɔna na an seginna ni seereya mun ye Ali Kulibali ale ni Laji Mamadu Tarawele an ka jɛ k'olu lajɛ. Alisilamɛya dɛmɛtɔnba min bi Mali kɔnɔ fo ka taa se farafin jamanaw ma fo ka taa se fɛn ye nazara jamanaw yuruma ni u b'a wele ko association Alikawusara a jirala k'a fɔ ko o association min cɛgolen don fɛn ye Faransi jamana kɔnɔ olu ka maaw ko u kɔni ye wulikajɔ kɛ octobre kalo tile 2 k'u senfa ka na se Mali kɔnɔ yaasa ka na jojo kɔnta ka di u ka alimanba kɔni ma n'o ye Imam Abdulaye Koyita kɔni ye ka sababuya kɛ ko san 15 kɔnɔ a ye fɛn ye kuranɛba Ala ka kuma sanuma ka se ka o kɔni ɲɛfɔli kɛ maaw ye ni u b'a fɔ ko tafsiri ko kuma bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ maaw ye san 15 kɔni kɔnɔna na. Alhamdulillah an b'a Ala fo k'Ala barikada karamɔgɔkɛ tun ye baara dɔ daminɛ depuis 2005 ka na bila bi la an bɛ san 15 sɔrɔ o kɔnɔ a ye o baara in kuncɛ n'o ye kuranɛ ka bayɛlɛma ka na bamanankan na n'an b'a fɔ o ma ko tafsir o baara in kumu kɔnɔna la ni o baara sugu banna ani anw min bɛ jɛ la an tɛ se ka baara in bila o cogoya la donc Alikawusara ye association de min bɛ jamana caman kɔnɔ donc an bɛ jɛ min na ni an hakilila bɔra Alikawusara membre min na hali n'i bɛ jamana gɛrɛ kɔnɔ a ka kan an ko jɛkuluw ka fara ɲɔgɔn kan k'i accompagner baara in kɔnɔ donc Faransikɛw de y'a décidé ka trophée dɔ di Ustaz ma ka baaraba in kuncɛli la. Donc an nana yan bi alhamdulillah trophée yɛrɛ bɔra Faransi kunu
a nana report la ka na bi an nana o de d'a ma alhamdulilayi. O tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye nin maa masina n'u ye association alikawusara maaw kɔni ye n'u ka diinɛ tɔn don fɔla k'u da don fɛn min ye nin jɛkulu in kɔni kan. Jɛkulu in yɛrɛ kuntilela ye jumɛn ye, u bɛ mun de kɛ fo ka taa se jɛkulu in yɛrɛ a bi sɔrɔ jamana joli de kɔnɔ fɛn min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na. Bi alikawusara ye association de ye, association apolitique don, kɔrɔ ye a tɛ politique kɛ. Association but non lucratif don, o kɔrɔ ye jumɛn ye, a tɛ wari ɲini k'a fɔ k'a b'a tila. C'est une association islamique a bɛ diinɛ baaraw de kɛ ani ka dɛmɛ lase dɛsɛbagatɔw ma ani maa lujuratɔw alhamdulillah. Mais alikawusara yɛrɛ membre de bɛ wariw fara ɲɔgɔn kan. Donc volontaire kelen kelenw bɛ yen minnu labɛnnen don ka dɛmɛ lase maa lujuratɔw ma ani misirijɔ ni forages alhamdulillah. Donc u bɛ fara an kan k'aw baaraw kɛ, mais a ka dɔn fɔlɔ k'a fɔ alikawusara yɛrɛ bureau kɔnɔna la alhamdulillah an yɛrɛ de bɛ wariw débourser k'a fara ɲɔgɔn kan ka baaraw kɛ n'a ye alhamdulillah. Alikawusara bɛ jamana 50 ani damadɔ de kɔnɔ bi. Bon, 52 53. Association alikawusara Faransi u kɔni y'a jira k'a fɔ ko u na foliba kɔni ta ka ɲɛsin u ka alimam kɔni ma Abdala Koyita ka sababuya kɛ fɛn min ye ɲininkali minnu bɛ ni u kɔni bɛ sɛmɛ a la ka ye ɲininkaliw kɔni ka ca nka ko fɛn min ye alimami kɔni ye a bɛ fɛn min ye sigi kɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka se ka jaabiw kɔni di o la cogoya min na. Gɛlɛn kosɛbɛ diinɛ kɔnɔna la o ye faamuyali ye ani ɲininkali ye diinɛ kɔnɔna ye a ma nɔgɔ ka da kan an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale ɲininkara ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen na a ma foyi dogo a ma foyi to. An ka karamɔgɔkɛ fana y'a jira k'a fɔ maa o maa mana ɲininka ko ko la n'a bɛ min dɔn diinɛ in kɔnɔna la a bɛ cɛsiri k'a la. Ɲininkali in a ma nɔgɔ, o de kama waati dɔ tun kɛra an ka ɲininkali a tun bɛ jaabi ka caya semaine kɔnɔna la. An nana fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen ye n'o ye samedi ye ka bɛn ni samedi ye. Ka d'a kan ɲininkaliw n'a posera groupe kɔnɔ a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na ka ci kuma dɔ la ɲininkali 100 ani kɔ 200 ani kɔ olu bɛɛ bɛ na. Donc karamɔgɔkɛ b'i sigi ka se ka nin ɲininkali bɛɛ lajɛlen jate k'a lajɛ ka kitabuw ta ka recherche kɛ n'a ye ka se ka a jaabi ɲɛnamaw bɔ k'a di adamadenw ma. O bilaman bi o bɛ taa se diɲɛ min kɔnɔ bi a ka ca. Ne y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ n ko alikawusara groupe o de ye 80 kɔ ye nka a tɛ taa o dɔrɔn kɔnɔ a bɛ taa groupe caman de kɔnɔ an tɛ groupe minnu yɛrɛ dɔn. Association alikawusara maaw y'a jira k'a fɔ ko olu bi sɔrɔ bɔlɔlɔ caman kɔni sanfɛ telegram fo ka taa se whatsapp sira kɔni fɛ nka u y'a jira k'a fɔ ko maa caman ko u kɔni de bolo dilen don ɲɔgɔn ma nin sanfɛla la wa u kɔni kɛla sababu fana ye ka se ka maa ba caman hali ka se maa miliyɔn caman yɛrɛma kɛ ka se ka alisilamɛya ka se ka o kɔni ɲɛfɔ u ye fo k'a faamuyali kɔni don bɛɛ lajɛlen kɔni na. O y'a jira k'a fɔ u ka cɛsiri tɛ dɔwɛrɛ ye alisilamɛya a bɛ se ka dɔn cogoya min na yaasa adamadenw bɛɛ lajɛlen kɔni na se ka taa kisi sini kiyama jɔn don. Jɛkulu min an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma association comprendre la maladie d'Alzheimer. Alzheimer ale yɛrɛ ye bana mun bɛ se an ka maakɔrɔbaw kɔni ma sabula n'u kɔrɔla ka se âge dɔ kɔni ma ni maakofilen ninnu hakili bɛ bɔ ko caman ko hali ka du kɔnɔna na maa caman bɛ yen nɔ o kɔni t'o dɔn. Ni association ye nin miiriya ɲuman kɔni sɔrɔ ka bi kɛ nin bana kofɔlen kɔni kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'o ye a première édition ni waliyara ɲamakɔrɔkaw fɛ yen nɔ an ka sigida yɛrɛ wɔɔrɔnan kɔnɔna na a kɛnɛ kan ɲamakɔrɔ dugutigilakaw olu tun bɛ yen nɔ fo ka taa se kɛnɛya tigilamaa caman ma an sigira ni seereya mun ye an ka ɲɛmadenw fɛ. Baɲumankɛ jɛkulu dɔw sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ yaasa u bɛ se ka maakɔrɔbaw dɛmɛ cogoya min na. Maakɔrɔba min bɛ yen nɔ ni hakilibɔ bana b'u la n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na ko Alzheimer. Association nana hakilina min na an y'a ye diɲɛ kɔnɔ Organisation mondiale de la santé a y'a ɲini bɛɛ ka baara kɛ nin kan maakɔrɔba bana de don fɛn fila de don a ka d'an ye an ka kɔrɔ a ka d'an ye fana an ka cɛkɔrɔbaw ka m'an kɔrɔ. Donc dans ce contexte là on est obligé ka o accompagnement kɛ comme anw fɛ Mali kɔnɔ an garisɛgɛ ye mun ye an ka cɛkɔrɔbaw an ka musokɔrɔbaw an b'olu ladon kɔrɔlen o tɛ diɲɛ fan bɛɛ. Donc le fait que an b'o kɛ o b'an bali an k'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen olu ye banaw ye mais an t'a dɔn bana dɔ parce que an b'a fɔ ko kɔrɔ ye bana ye. Par exemple i bɛ se ka kɛ i bɛ n'a fɔ poids ni sɔgɔma poids yɛrɛ b'i ɲininka e ye jɔn ye donc depuis yen i b'a dɔn k'a fɔ baara gɛlɛyara ou bien poids bɛ bɔ a bɛ taa misiri la a taatɔ misiri la a taara ni yɔrɔ min ye a bɛ tunu a bɛ segin ka na cogoya min na a t'o cogoya dɔn tuguni. Donc olu bɛɛ ye gɛlɛyaw ye a bɛ kɛla sokɔnɔna na mais anw t'a dɔn gɛlɛya don parce que anw t'a dɔn bana don. Donc o de y'anw bila an ko maintenant comme a ɲinina diɲɛ bɛɛ fɛ a mɛnna bi tɛ dɛ a mɛnna ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka lutte kɛ mais baara in b'a la ka taa dɔɔni dɔɔni mɔgɔw t'a la k'a girin i n'a fɔ bana tɔw bɛ girinna cogoya min na. Donc an ka contexte la Mali la
an y'a ɲini an ka se ka papier sɔrɔ a la. An ye papier sɔrɔ a la salon 2019 kɔnɔ. Donc à partir de là, encore maintenant, on ni ngania ɲuman minnu bɛ fɛ ka makɔrɔbaw dɛmɛ parce que an fɛ sensible à maison des aînés bi an bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na dɔgɔtɔrɔw bi minnu b'a baara kɛ an bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na pour que an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an ka makɔrɔbaw jukɔrɔma don. An bɛ donni mun na fura jɔlen kɔni ma sɔrɔ Alzheimer kɔni bana na nka tamasiyɛn dɔw bɛ yen n'o b'i ka makɔrɔba la o b'a jira k'a fɔ k'a garizɛgɛ donna ni bana kofɔlen na. Tamasiyɛn dɔw bɛ tali kɛ mun kan a tigi hakili bɛ bɔ a tigi t'a ka mɔgɔ dɔn tuguni a tigi yɛrɛ t'a ta fan dɔ kuma dɔ la. Bon an bɛ ɲɛfɔli mun sɔrɔ ka fɔ bana in kan a ɲɛfɔli an bɛ basé point 3 de kan. Point fɔlɔfɔlɔ ye mun ye c'est à dire que an ko hakili minɛ minnu bɛ hakili lajɔ a bɛ fɔ o ma ko neuron tubabukan na olu de bɛ dɔgɔya et puis fɛn min don a tɛ girin ka cu i kan a bɛ na dɔɔni dɔɔni mun ye an ka jate la tubabukan na an b'a fɔ ko fanfilaman de don fanfɔlɔman o bɛ na o b'a daminɛ ka installer san 20 yanni bana in ka na en général tubabukan na a bɛ fɔ acide aminé dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko bêta amyloïde olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ tigɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ plaque o plaque bɛ taa sigi zɛmɛ na fanfilaman n'a ye acide aminé dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko acide aminé taux o acide aminé taux ninnu fana information bɛ tɛmɛ ni sira minnu ye neuron sira minnu ye olu bɛ taa ka taa olu bali information ka se ka yɛlɛ o y'a hakilinaman filanan ye donc en général olu fana bɛ na san 15 yanni bana k'a yɛrɛ jira la donc c'est pourquoi en général bana min don bana girin ka da tɛ mais bana min don a bɛ na dɔɔni san 15 san 20 a bɛ daminɛ yanni a ka na f'u ye ko n nana voilà donc n'a nana fana c'est très facile an k'a ye parce que an b'a ye makɔrɔba bɛ attitude dɔw kɛ a tɛ deli ka mun kɛ kɔrɔlen o ye kan k'an hakili la sɔmi an b'a dɔn k'a fɔ makɔrɔba filɛ nin normalement n'a bɛ taa yɔrɔ la kɔrɔlen a bɛ sigi a yɛrɛ ma mais waati dɔw la olu bɛ ɲagami a bolo donc hali saliko la an minnu bɛ silamɛya la saliko la i bɛna sɔrɔ o bɛ deli ka mun kɛ sali la hali kɔrɔ ni fɛn ninnu o bɛɛ bɛ to ka ɲagami u bolo. Ni association maaw kɔni y'a jira k'a fɔ Alzheimer bana a ma sidɔn fɔlɔ olu yɛrɛ b'a la k'a ɲini k'a dɔn de bana in ye bana modèle jumɛn i n'a fɔ diɲɛ selekɛnɛ ni kɛnɛya tigilamaaw bɛɛ lajɛlen cɛsirilen don a ɲinini fɛ cogoya min na. An y'a dɔn bana min don en général fura t'a la k'a fɔ nin de y'a fura ye o tɛ diɲɛ na fɔlɔ mais ɲininiw b'a la ka kɛ mais taabolo dɔw bɛ yen mun de b'an bala la olu fɛnw dɔnnen don point 5 ɲɛnaman bɛ yen ni baara kɛra olu kan olu bɛ se k'an dɛmɛ ka se a banaw ma parce que bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ janton yɔrɔ la kɔrɔ ko ka ɲi boli b'a la dumuni cogo b'a la balo cogo b'a la tout ça c'est des comportements ani an kana to isoler c'est à dire que ni an y'a kɛ an ye avantage min sɔrɔ diɲɛ na o ye mun ye an stress mantelin ka na anw fɛ parce que an bɛ taa gɛrɛnw na an bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ko mana sɔrɔ n'an bɛ taa dɔgɔnin fɛ n b'a ɲɛf'a ye n b'a fɔ n ba ye n b'a fɔ olu fɛn ni nafaba de b'u la olu b'a bali tu trouves que a ka ca yɔrɔ minnu na tu trouves que c'est des personnes un peu isolées o tɛ activité sociale ninnu i n'a fɔ an bɛ deli ka minnu kɛ kunko ninnu man teli ka tɛ k'olu kɛ alors que olu bɛ stress de dégager donc nin fɛn damadamani bɛ yen n'an ye baara kɛ n'olu ye a ka ca ala fɛ caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ. An bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen yaasa ni hakilibɔ bana min bɛ yen n'a bɛ makɔrɔbaw sɔrɔ n'an b'a fɔ a ma Alzheimer da bɛ se ka kari a la cogoya min na sabula don n'a nataw la an bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ makɔrɔba ye. Alamisa don ka bɛn octobre kalo tile fɔlɔ ye san 2020 an ka kɛnɛyasoba min bɛ an ka jamana yɛrɛ faaba kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma hôpital Gabriel Touré ale ye baarakɛlaw u y'a jira k'a fɔ u bɛna waati kɛ waati min kɔnɔna na u bɛna baara kɔni bila n'o bɛ tali kɛ octobre kalo tile 20 fo ka taa se octobre kalo tile 22 ma ni baarabilen kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko sanuya u ma sabati kosɛbɛ olu ka baarakɛyɔrɔ la ka fara u ka k'u ka saraw kɔnti di a di kuma la Maimuna Kulibali an ka jɛ k'ale lamɛn a kan. Kalanko tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ni o gɛlɛya ma dogo maa si la i bɛna ye k'a fɔ an ka jamana kɛnɛya ko o fana b'a fɛ ka yigi ɲɔgɔn k'o sababuya kɛ an ka Mali dɔgɔtɔrɔsoba dɔ ni o ye hôpital Gabriel Touré ni a dogolen tɛ maa si la alamisa don olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɛ
n'u o bɛnna octobre kalo tile fɔlɔ san 2020 ma Gabriel Touré yɛrɛ kɔnɔna la u ye sigikafɔ min kɔnɔna la n'u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ lahaliya min na an bɛ wagati min na fɔ bi ko o lahaliyaw ka jugu kosɛbɛ ni olu baarakɛminɛnkow b'u la fo ka taa se yɔrɔ saniyali ko ani maaw kunbɛnni ko fo ka taa se u ka saraw la i bɛna ye k'a fɔ caman bɛ yen nɔ minnu ni olu ka sarabariw kɔni bɛ bila retard la o de kɛra u ka fara ɲɔgɔn kan kun ye n'u y'a jira k'a fɔ ko octobre kalo tile 20 natɔ ka taa se a tile 22 ma olu kɔni bɛna tile 3 baara boloda yaasa laɲini minnu b'u bolo olu bɛ se ka sabati cogoya min na u y'a jira k'a fɔ ko u tora o sɛbɛn k'u tora o de bila an ka jamana dɔgɔtɔrɔsoba dɔ ye Gabriel Touré ye n'i ye Gabriel Touré yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ maa caman de bɛ yen nɔ maa ba caman minnu ni olu ka furakɛli bɛ kɛ su ani tile ni yɔrɔ kofɔlen na an bɛ wagati min na fɔ bi a baarakɛlaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna tile 3 baara bila boloda tile 3 baara bila min ni olu kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko olu tɛ lahaliya ɲuman na cogoya si la baarakɛminɛnkow b'o olu la ka fara o kan u ka sara wari dɔw bɛ yen nɔ i bɛna ye k'a fɔ ko olu kɔni tɛ ka kɛ a kɛcogoya yɛrɛ la Jime Kante ni ale ye Gabriel Touré baarakɛlaw ka lafasatɔ ɲɛmaa dɔ ye ale ka kumaw kɔnɔna la a y'a bila a ka bɔlɔlɔsiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook a ka kumaw bɛɛ lajɛlen ɲɛsinna gɛlɛya min ni o yɛrɛ bɛ Gabriel Touré baarakɛlaw kan a ka kuma caman ɲɛsinna u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ni o bɛ tali kɛ kunbɛnnikow la min ye yɔrɔ la sanuyaliko ye fo ka taa se baarakɛminɛnkow ma o ni sarawariko a da sira ninnu bɛɛ lajɛlen ma a ka bɔlɔlɔ nasiraw fɛ ko u ka lahaliya si de man ɲi u ka baarakɛyɔrɔ la ko ka fara sarawari gɛlɛyaw kan k'i bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya misɛnnin caman bɛ yen nɔ ni da yɛrɛ tɛ se ka se minnu ma o de la a y'a jira k'a fɔ ko ale n'a baaraɲɔgɔnw k'u kɛmɛ ka baarabila yɛrɛ boloda a y'a jira k'a fɔ ko jumadon olu kɔni ye sɛbɛn bila sɛbɛn ye ni a bilala a bɛ tali kɛ tile 3 baarabila o kan o kɔnɔna la n'u ni jamana ɲɛmaaw sera ka ɲɔgɔn ye ka kuma ko o don ko n'u ma se ka ɲɔgɔn ye ka kuma ko olu kɔni na tɛmɛ n'u ka baarabila ye o la Jime Kante ka ɲɛfɔcogo la halisa a y'a jira k'a fɔ ko laɲiniba 10 o de bɛ olu bolo ni o ye les 10 points de revendication ye ani point misɛnmanin fitinin dɔw b'a la a fɔlɔ o bɛ tali kɛ jumɛn kan min bɛ tali kɛ u ka prime ko dɔw kan ni u b'a fɔ olu ma ko prime spéciale kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛ di maaw ma minnu ni olu bɛ ka baara kɛ ni wagati in na coronavirus wagati la dɔgɔtɔrɔso la o kɔfɛ min bɛ tali kɛ AMO la ko o guichet dɔ yɛrɛ dayɛlɛ min ni o bɛ dabɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakɛyɔrɔ yɛrɛ mɔgɔw kama o kɔfɛ ko ka dɔ fara AMO guichetw kan ko sababuya kɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko maaw bɛ caya guichet minnu bɛ yen nɔ olu da la kosɛbɛ ko dɔ ka fara guichetw fana hakɛya kan o kɔfɛ wari minnu ni olu bɛ don dɔgɔtɔrɔso la ni olu bɛ kɛ tige wariw ye n'u b'a fɔ ma ko recette ko o ka lakɔlɔsi ka ɲɛ wa fɛnɛ ko mɔgɔ ka sigi mɔgɔ min ni o bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla n'u b'a fɔ ma ko régisseur o ka sigi recette minnu bɛ don o dɔrɔn sɛbɛnni kama o kɔnɔna la ko ka tila ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ min ni o bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ baarakɛlaw bɛ se ka don ka baara kɛ nɔgɔya la cogoya min na ani maa wɛrɛ minnu ni olu fɛnɛ bɛ don ka taa u ka magoɲɛw la dɔgɔtɔrɔso la ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ olu ka doni ka bɔ ka nɔgɔya o kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ k'u ka point dɔ fɛnɛ ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la sanuyali ni o ye Gabriel Touré ye maa minnu ni olu bɛ sufɛ baaraw kɛ n'u bɛ si dɔgɔtɔrɔso la n'a bɛ fɔ ma ko gardi ko olu ka dumuni ko o ni olu bɛ u lafiya yɔrɔ min na ni o ye salle de repos ye fo ka taa se u ka ɲɛgɛn kow ma ko olu bɛɛ lajɛlen sabati o y'u ka point dɔ ye o yɔrɔ la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko service d'urgence ni o ye maa juguninw olu bɛ teliya la olu bɛ taga taa yɔrɔ min na ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka opération kɛ bloc dɔ fɛnɛ bila o yɔrɔ in na yen nɔ nin bɛɛ kɔfɛ a nana kuma kasabiko kan ni o y'u ka sarawari minnu ni olu bɛ to ka na kɔfɛ ko ka dɔ bɔ olu retard fɛnɛ la nin bɛɛ kɔfɛ ko hakili ka to prime na ni o ye kasabi minnu ni olu bɛ di min ni sarawari fɛnɛ tɛ kelen ye nin bɛɛ kɔfɛ minnu ni olu fɛnɛ bɛ baara la yen nɔ ni olu yɛrɛ ye contractuel ye contrat b'u bolo nka olu kɔni tɛ faso ka fonctionnaire ye ko hakili ka to olu fɛnɛ ka lahaliyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka INPS ko ale n'u ka AMO ko u ka don o la a ka kuma labanw na a y'a jira k'a fɔ ko Gabriel Touré baarakɛla cɛ a n'a muso k'u bɛɛ lajɛlen kɔni de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni ka u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa yɛlɛma bolo bɛ se ka don u ka baara yɛrɛ taabolo la cogo min na olu bɛ se ka baara kɛ lafiya yɛrɛ kɔnɔna la cogo min an ka jɛ ka farafinna ani diɲɛ fantɔ kibaruyaw lagɛ Kongo jamana kɔnɔna la maa mun tɔgɔ ko Israel Kayesa ni ale kɔni tun bɛ baara kɛ u ka wari bonba dɔ la n'a bɛ fɔ ma ko Access Bank Israel a kɔni yirala k'a fɔ ko kunun jumadon octobre kalo tile 2 ko fɛn min u ka kiiri tigilamɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kiiriso min n'u b'a fɔ a ma ko tribunal de paix de Kinshasa Gom a yirala k'a fɔ ko olu maaw kɔni ale labila ka taa ka so a kɔni yirala k'a fɔ ko Israel Kayesa ale kɔni tun bɛ bolo la kabini mɛ kalo wagatiw la basa a ka banki patron kɔni tun y'a fɔ ko a sen bɛ ŋanamu waleya dɔw la banki yɛrɛ kɔnɔna la o de wokumu na a kɔni tun bɛ se ka hali san 5 bɔɲɔngo kaso kɛ nka fɛn
min ni ma ko fɔlen yɛrɛ masuru ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko a sen kɔni tun tɛ ŋanamu waleya ninnu na ko ga k'a tun bɛ k'a ɲɛfɔ de ko ŋanamu waleya dɔw bɛ ka kɛ a ka banki yɛrɛ kɔnɔna la a ka avocat ni o ye maître Jean Didier Balaka ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ka nin baara ninnu na ko o b'a yira k'a fɔ ko maa o maa bɛ ko n'u bɛ se ka yuruguyurugu ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bankisow kɔnɔna la ko nin kiiri kɔni bɛ jigiya ɲuman di olu mɔgɔw ma ka se ka hali sisan fanga d'u la u k'u cɛsiri ka maaw yɛrɛ ko fɔ maa minnu tɛ baara ɲuman na bankiw kɔnɔna la. Libi jamana kɔnɔna la fɛn min ye ONU maaw ka conseil de sécurité ye jumadon olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ yamaruya di maaw ma minnu yɛrɛ fana bɛ ONU yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka to ka bato minnu bɛ tɛmɛ Libi sira yɛrɛ fɛ u ka to ka olu kɔnɔna sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u tɛ k'u den ka tɛmɛ ni mɔgɔw yɛrɛ n'a bɛ fɔ o ma ko trafic humain nka a yirala k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni bɛna lawaleya fɔlɔ ni Union Européenne maaw de ye a kɔni yirala k'a fɔ ko Union Européenne maaw olu ka finitigilaka minnu bɛ Libi n'a bɛ fɔ o ma ko Irini n'olu ka baaraw kɔni tun ye ka bateau kɔnɔna wuguba k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ maramafɛn t'a kɔnɔ ka don Libi ko ga ko sisan nɔ ko ni Nations Unies ka nin yamaruya kɔni kɔnɔna ye k'u bɛna to ka bateau kɔnɔna fana wuguba k'a lajɛ ni mɔgɔ dɔw yɛrɛ dogolen tɛ a kɔnɔ a kɔni yirala k'a fɔ ko coronavirus kɔni tun ye caman bɔ dugumataga sirali yɛrɛ la Europe fanfɛla la a kɔni yirala k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu na ko k'i to Libi ni ka taa duguma sira fɛ Europe jamana yɛrɛ la ko kɔni bɛ ka yɛlɛ tuguni kosɛbɛ i n'a fɔ ONU secrétaire général yɛrɛ tun ye a ɲɛfɔ a ka sɛbɛn dɔ kɔnɔna la cogoya min na. Gabon kunnafoni na u ka cɛmisɛn min ni a fatura k'a to kasobo yɛrɛ kɔnɔna la ni ɲɛma sɔrɔ a ka fatuli yɛrɛ cogoya la ɲininkaliw de bɛ sen na ko nin ma kofɔlen fɛn jumɛn de kɛra sababu ye walasa a ka se ka bɔnɛ a nin na o kumaw de kɔni wililen bɛ nin wagati na ni yɛrɛ funɛngɛni ni a si kun bɛ san 29 na n'a tun bɛ wele ko Cédric Brissa Apedo Yaovi Amumu mɛ kalo tile 17 tɛmɛlen ni ma kofɔlen kɔni fatura k'a to a ka kasobo yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gabon faaba yɛrɛ kɔnɔ ni o ye Libreville ye a jirala k'a fɔ ko a kɔni kun minɛna de ko a yera dɔrɔgu ko affaire dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ mun ma ko juin jateminɛw y'a jira k'a fɔ fɛnɛ ko finitigila ka kun don ni a kun bɛ baara la baara min ni a bɛ fɔ ma ko génie civil nka a jirala k'a fɔ k'a kɔni kun gɛnna ka bɔ a ka baara la a somɔgɔw de wililen bɛ ka jira k'a fɔ ko nin ma kofɔlen ka fatulu ka to kasobon kɔnɔna la k'a a tɛna to ten tɔ ko fɔ kiriw ka kɛ a ko de la o de senfɛ a lafasabaga ni o y'a ka avocat ye ale seginna k'a jira k'a fɔ ko Cédric Brice Apedo Yaovi Amumu ko maa tun don maa min ni a welelen finitigilakaw fɛ ani kiiritigilamɔgɔw fɛ ko tile 5 kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko a ye ɲani nasɔnya bɛɛ lajɛlen ye ko u y'a wele bila ma mɛ kalo tile 12 sɔgɔmadafɛla la o y'a sɔrɔ a kun wulila ka bɔ sunɔgɔ la o la u nana minɛ k'a bila garde à vue la kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ minnu ni olu bɛ ka baarada bɛ ɲɛsin dɔrɔgu kow ma ko la k'i bɛna ye k'a fɔ ko o kun kɛn bɛ ka ni ma kofɔlen jɛ dumuni na wa ni matɔrɔya waleya caman ko o tara ka d'a kan o kɔfɛ ko finitigilaka minnu ni olu kun bɛ yen nɔ ko olu kɔni tun ye a jira somɔgɔw la k'a fɔ ka bagabagalikan ta ko fɔ u ka CFA wari miliyɔn 2 bɔ ɲɔgɔn ko o de sara nin ma kofɔlen kun kɔrɔ yaasa u bɛ se ka a bila cogoya min na nka a somɔgɔw kɔni olu ma jɛn ni o bagabagalikan ye cogoya si la olu kɔni wulila ka se kiiritigilamɔgɔ dɔ ma ka bɛn ni mɛ kalo tile 15 ye o de kɔfɛ u ye ni ma kofɔlen kɔni minɛ k'a don kaso la tile 2 o kɔfɛ a fatura k'a to a ka sali kɔnɔna la o de la wulikajɔbaw bɛ sen na a somɔgɔw ko k'olu kɔni tɛna jɛ cogoya si la ni nin ka fatuli ye nin cogoya la ko fɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a kunkɔrɔ minɛli turu nana se polisilaka 2 ma minnu ni a jirala k'a fɔ ko olu kɔni sɔmi kelen don olu la Cédric somɔgɔw ye lafasabaga min ta ni o y'a ka avocat o yɛrɛ tɔgɔ ko ni Kɛsa Ondo Gema ale ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Libreville k'a jira k'a fɔ k'u ka nin ko bila tentɔ k'ale kɔni tɛna jɛn ni a bilali ye ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa sɛgɛsɛgɛli ka kɛ nin funakɛni kofɔlen fatura cogoya min na kaso kɔnɔ ko ɲɛ ka sɔrɔ a ma. Ameriki jamana kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko fɛn min u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Donald Trump ko ale kɔni tɛna fara ɲɔgɔn kan kɛ ni maaw ye ko wa k'a ka jamana ɲɛmɔgɔ kalafili baaraw labɛnni k'o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ bɔlɔlɔ siraw de fɛ barisa a kɔni yirala k'a fɔ ko fɛn min ye coronavirus a bɛ tile damadamani bɔ k'o yera Donald Trump la k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko bana in kɔni ma juguya a la fɔlɔ ko nka ko maa tɛ ko cogo dɔn k'a bɛna juguya wa k'a tɛ juguya wa ko mɔgɔ si kɔni tɛ o dɔn fɔlɔ ko ni bana in kɔni kɛra juguya fɛn ye ko yala ko Donald Trump yɛrɛ bɛna jagoya ka fanga bila wa maa dɔ b'u ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko Paul Shore n'ale kɔni bɛ Ameriki jamana ka kow caman ɲɛdɔn ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka
sariya yɛrɛ kɔnɔna la k'u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko 25e amendement ko kɔni b'a yira k'a fɔ ko ni ko ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ ko a ka dankan k'o bɛ se ka na a nɔ la yanni a bɛ kɛnɛya. A y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Bush ka tan k'a ɲɔgɔnna dɔ fana kun delila ka kɛ o la k'o kun bɛ opération dɔ la ko fɛn min ye Ronald Reagan ye ni o tun ye a ka dankan ye k'o de kɔni ye fanga ta o wagati la heure damadamani kɔnɔna la yanni u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ yɛrɛ n'a hakiliw bɛ se ka na opération yɛrɛ kɔfɛ. Ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni coronavirus hali sisan a ka kumaw kɔnɔ ko n'o kɔni kɛra sababu ye ko ka Donald Trump yɛrɛ faga ko maa mun kɔni bɛna a nɔ la ko ye hali sisan a ka dankan de n'o tɔgɔ ye ko Mike Pence ko ni Mike Pence fana ko n'a yirala k'a fɔ k'o kɔni fana dɛsɛlen don k'o tɛ se k'a ka baaraw kɛ k'a sababu kɛ coronavirus ye hali n'o y'a sɔrɔ a ma ye a la fɔlɔ k'u b'a fɔ mun ma k'u ka chambre des représentants k'o fana ɲɛma k'o de bɛ na a nɔ la ni o ye Nancy Pelosi ye. A y'a yira k'a fɔ ko ni ko ye Nancy Pelosi fana sɔrɔ ko fɛn min ye u ka Sénat ɲɛma dɔ ye ni a bɛ fɔ ale yɛrɛ ma ko Charles Grassley ni ale si yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ san 87 bɔɲɔngo la ko o de kɔni bɛna fanga ta wagati damadamani yɛrɛ kɔnɔna la. Telenta jabalani sugandi bɔ ni de b'i dansigi kɛ aw ka su n'a kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na an bɛ Alahu taala deli hali bi a kana nin basigi ni kolosuba an ka jamana kɔnɔ n'aw bɛ fɛ k'a sigi ka jan ninnu lajɛ a bɛ yɛlɛ YouTube kan walima Facebook walima sini nɛgɛ kanɲɛ 10 waati aw b'a sogolen to Telenta la a bɛ bamanankan kunnafoni a bɛ sigi k'a lajɛ aw k'a mɛn dɔwɛrɛ.